Que e bɛn'o Ala tɔgɔ de ta ka Ala dari ka sɔrɔ ka miliyɔn 2 nin sɔrɔ ou bien miliyɔn 10 nin sɔrɔ. I bɛ don o kaliwa la depuis i ka lu kɔnɔ, i faso la fɔlɔ. Komi n'i bɛ fɛ ka taa komi Côte d'Ivoire le, ou bien i bɛ fɛ ka taa Mali la le ka taa moriya kɛ, Ala k'e gɛrɛsɛgɛ, e mana taa Mali la dɔrɔn, e ka sin ka taa miliyɔn 2 ou bien miliyɔn 10 sɔrɔ Mali la ka sɛkɔ yanni kalo kɔnɔ. Ele tɛ taa Mali la ka sɔrɔ ka taa Ala dari nin kɛ dɛ. Ɔn dɛ, e b'a kɛ i ka so de. Ele bɛ Ala dari nin kɛ i ka so kɔnɔ de fɔlɔ. Ele bɛ to i ka lu kɔnɔ de Burukina fɔlɔ ka don kaliwa la tile 3 ou bien su 7 ou bien tile 14 ou bien tile 21. Ele bɛ Ala dari la lon bɛɛ k'a to i b'i ka so fɔlɔ. A Ala, n bɛ fɛ ka bɔ ka taa Mali la ka taa e Ala dari. Ala, n bɛ fɛ ka taa tagama na, ka taa yala yala, ka n gɛrɛsɛgɛw kunbɛn. Ala, n bɛ fɛ i ka n gɛrɛsɛgɛ miliyɔn 10 na ni n taara jamana na, Mali jamana kɔnɔ, yanni kalo kelen yɔrɔ yɔrɔ. Ala, n b'i deli ka n sɔn miliyɔn 10 na. O y'a sɔrɔ i y'a sarakatiw bɛɛ labɛn, i y'i ka labɛn lamɛn, k'i ka nasiw bɛɛ bɔ, k'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɔ, ka sɔrɔ ka don i ka kaliwa la k'i ka Ala dari. I bɛ taa tila kaloya ba ban tile da ni tile 7 don, ni tile 14 don, ni tile 3 don, i tilara, i bɔra, i b'i ka sarakatiw bɔ. N'i ka sarakatiw bɔ ka ban, e tɛ sigi tuguni. Ele bɛ wuli fiyewu, i tagatɔ don Mali la ou bien Mauritanie ou bien Côte d'Ivoire, i bɛ taa i gɛrɛsɛgɛ le kunbɛn sisan. Donc n'ele taara se yɔrɔ la sisan, ele tɛ Ala tɔgɔ foyi wurudi tuguni. Ele kɔni b'i ta kɛ kafe ye, Lipton ani i ka te, i bɛ to k'olu de min, ani i bɛ to k'i ka client reçoit. Ni mɔgɔ o mɔgɔ nana, i b'ale reçoit. Vocal suivant. Ah, i bɛ to k'i ka sɛw jɛni ka to k'a ɲimi. I b'i gɛrɛsɛgɛ le kɔnɔna, i tɛ pressé, i limaniya nɔ, i b'a lɔn k'i ye Ala wele, Ala sɔnna wa. I bɛna i ta gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ, i bɛ sɔrɔ ka bɔ, i bɛ sɔrɔ ka segin. I tɛ foyi wurudi tuguni. N'i y'a ye i bɛ wurudi dɔ kɛra, peut-être i ye Ala tɔgɔ min wurudi, a adadul sɔgiri bɛ yen, wala y'a lɔn i bɛ don Ala tɔgɔ dɔw bɛ yen. N'i y'a adadul kuburaw baara ka ban, n'i nana tila a riyadaw n'a kaliwaw la, i bɛ bɔ sisan, i bɛ taa ka taa a adadu dendenninw bɛ yen, i bɛ to k'ale wurudi lon bɛɛ su fɛ, ou bien farida bɛɛ, ou bien peut-être yɛrɛ a dɔw yɛrɛ bɛ yen fajiri fajiri ou bien sanfo sanfo, i b'o dɔrɔn de wurudi. Donc i kɔni tɛ wurudi foyi kɛ, i tɛ sɔn ka Ala tɔgɔ wɛrɛ ta. Mais n'i k'i yɛrɛ nɛgɛ ka taa Ala tɔgɔ wɛrɛ ta, ko a ne nana semaine kelen de ye bi, ou bien ne tile 10 de ye bi, hali bi client ɲɛnama ma na, mɔgɔ yɛrɛ tɛ gɛrɛ la n na. Ee, Ala tɔgɔ bɛ sira la, a bɛ nana dɛ, a bɛ nana jaabi. Ni ele wulila k'o Ala tɔgɔ nin to yen, ko ayi, ko nin ka suma, k'a tɛna ɲɛ, ka bin Ala tɔgɔ wɛrɛ kan, i ka kojugu daminɛ sisan kɔni. N'i ma farati, farati de b'i nakɔrɔ, i tɛ na tuguni. O mɔgɔ kalanden caman taara dugura ka taa san ni san kɛ yɔrɔ la, o musow bɔra o kɔfɛ, musow ye lu bila, denw yɛrɛ kɛra, lu cira, caman ka lu cira, o tɛ se ka sɔgɔ tuguni. Ni wari tɛ, i bɛ sɔgɔ cogo jumɛn i faso la? Ele bɔra fɛn min kama, i ma taa o sɔrɔ. E kɔni, e b'a lɔn kɔni k'ele kɔni i tɛ sɔgɔ sa, hali n'o k'e ka sɛgɔ, ele kɔni tɛ sɔgɔ. I m'a ye, a dɔw yɛrɛ bɛ to tunga na ten. Ala k'an kisi ka taa to yɔrɔ la, gɛlɛya mana taa juguya, muso nɔgɔnin dɔ bɛ sunkuru piriki parakan dɔ ka taa ɲagami i la, i fana ka tila tuguni ka karamɔgɔya tana tiɲɛ han, ka kurusi bɔ. N'i ka kurusi bɔ dɔrɔn, o ye ko bɛɛ tɔ nagasini ye sisan sa. Ala bɛ funu i kɔrɔ, i ka kudamuw bɛ ban i la, mɛlɛkɛw bɛ ban i la, fɛn bɛɛ bɛ, jinɛw bɛ boli k'i to yen kelen. I bɛ sigi yen sisan, a dɔw yɛrɛ bɛ taa si kɛ yɔrɔ la ten ɲani na, a tɛ se ka sɔgɔ tuguni a faso la. Donc a ye sabali, a kana perese Ala tɔgɔw ma. N'a ye Ala tɔgɔw baara, n'a taara dugura, i t'a sigi hali ni kalo 3, kalo 4 don, a kana perese dɔrɔn. A ye limaniya k'a bɛna na, aw kɔni ka banbani yafa ɲini, astagfirulaw kɛ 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 kɛ, mais a kana kolojanw ni fɛnw ni mɛlɛkɛ tɔgɔ, a kana olu wurudi. A bɛ to ka istigfaru wurudi dɔɔni dɔɔni, subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi wa bihamdihi, ka to k'olu wurudi wurudi. I ka duwawu bɛna jaabi, i b'i ka hɛrɛ sɔrɔ, i bɛ wuli ka sɛkɔ. Mais a kana taa baga Ala tɔgɔ wɛrɛw ma k'olu ta k'o caya. N'a y'olu ta wagati o wagati dɔrɔn, a b'a gɛrɛsɛgɛ bɛɛ tiɲɛ. A tun ye Ala dari min kɛ, a kudamu bɛ kɔ don aw la, Ala tɔgɔ wɛrɛ fana kudamu tɛ sɔn ka gɛrɛ aw la. O y'aw nagasini, a ta tiɲɛna wagati la. Ala k'an bɛɛ kisi nin ma. A ye sarakatiw bɔ, a ye Ala wele depuis aw ka so. N'aw taara tuga na, a kana Ala wele tugun. A ye min wele so kɔnɔ, o ye wasa kɛ. A ye limaniya ko Ala b'a kalama, Ala bi yɔrɔ bɛɛ de la, duwawu bɛna jaabi. O kosɔn, a kana tulon kɛ Ala tɔgɔ yɛlɛma yɛlɛmaw na. N b'o yɔrɔ kɛ k'aw sɔmi bɔn. Nin fana ye nasira dɔ ye. N'i bɛ fɛ ka nin fana baara ka sɔrɔ ka t'i ka taama na, n'a y'a sɔrɔ ko Ala tɔgɔ wɛrɛ t'i bolo, nin fana ye safaru ka Ala tɔgɔ dɔ de ye. Mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ fɛ ka voyage ka taa tagama dɔ la, i bɛ fɛ ka Ala dari dɔ kɛ ka sɔrɔ ka wuli ka taa o tagama nin na, o de filɛ nin ye. N'an da bɛna s'a ma k'a ɲɛfɔ kalandenw ye, an b'a ɲini traditeurs fɛ, a ye nin Ala tɔgɔ nin partager yɔrɔ bɛɛ la, groupe ninnu bɛɛ lajɛlen sanfɛ, pour que Ensemble pour réussir nafa nasira bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ k'u mako dilan n'a ye. Vocal suivant, an bɛ don a ɲɛfɔ.